Ame juma do la jeu kalo tile falo samba flani mgon fla balati flani ma bela deni folo ama fa bismillah anga don ki bawo keneka be kebra mbambulo ka daw ma de ka fo ayela ka fo ko nara sigila naga academy o asolo examen kon tumba la ka keno ko kon tumye attaque terroriste do kon éviter avec justesse barsa yela ka fo ko yino kun garder no anga fintigila ka fe ka fara ma chama konika o kon nala ni jatike wala taban kon ma o kon tumi faga yi attaquer ka demsonu kon to ko SM kon épreuve kella nga ko ni sira ka attaquer éviter barsa nga fintigila ka yu tiasir ko sobe wa mami kon tumi faga attaquer kon fana ke o sira ka o nomene o ko fe kibla wala mbamulu ko do mo yela ka fo ko burem sheni wale do kon tade no ka burem population kon segere ko sobe ni kosanina basa yeda ka fo ku ka telephone mbala ka shwen bitugu kon nala bitigi mine kon na fon fon mbala ka shwen kon mi ka tia to ko sugubela o kele yen kon finti la ko fana u tia sir ko sobe ka jete no lu kon ke u sega no mine dem sen delenga na tugumna o kon nala ku kon sera ka masa ba mine ku shibeta damne tan dul fo ka tabla santa an segin kon nala masa ba kon ni no mine la folo nga alibi u kon medete nala alibi u sega bandi misene to mine tugumna do kon bobbingani wali la burem koni sigi kono tuko yamina o ko fe kibara wele mbambulu ko doma ayela ka fo sago koni pili kon chanu no sisan kosobe abala jelini ba kana ka fo ko silba koni tora kili dama doni mais juste à 2 semaines seulement de la fête ayela ka fo fana ko sago koni pili chanu no kosobe ni wakati nina fe 10 jusqu'à 15% o faralin kon do sago pili kan ni wakati nina saka fere lo yela kon yaayela ka fo ko min kon yeni ke ko de ya to ko rushi ani ikram kon nga kele de kon fana to sago koni pili fon fana montela bar sa explication na yela ka fo ko saga koni kumena follow saga kunkelo sugunkele bi dorome ke mo woro koni mesala o kunkolo ko nga sesa no abita ke me kono to na fo ka tabla wakilina saga kunkele ko o koni fana ba to transporteur u kelinga do fara beta u koni pili koni ka ko lu koni fana be do fara u ka saga koni pili ka mi ma to fana be tono so la chogomina population me ki plenya la kosobe barsa ame wakati na sangebe mogoka mali yero kon bi crise de kon ama bo yero kon kono foro ku ka jetem ne u kala je do kon mi saga bo saga pili la chogomina na fora ko tabaski ko mali be sur région pays chama koni ravitaye na yela ka foko o yere mali kon na la ko sago yere kon na sikasa ko fana wale min kon fana te ben population ma to sila ko autorité ka ajatemne aka fleli ke o côté kon fana na kibala laba mbambolo ka do modi ka fo faya koni zumba kule fla koni minela 4e arrondissement pour souffle ka fara contrôleur général ka deme ka le koni police nationale nu mo koni u tega di nyoma kasobe o saka faya koni shweni koni bi saka neme chugumina ni zumba kule fla nu koni ko ali ube ka fara demba koni be koni kan ni koni zumba kule fla min koni minela ni manu koni fe ayela ka fo ko fuli ni tan ni kan ataka nyashi 4e arrondissement mama ka fara mama koni sera ku deme ka seka ni walen koni ke mine ka zumba kulo koni mina mi ba to population be saka lafiya chugumina société yere koni be saka sécuriser to komina kibala laba mun kuma buluka do ma weni ama fo o kame anyotuma